Biye tɛnɛndon ye sɛptamuru kalo tile fɔlɔ san 2025 Babakoni TV Jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sintelimɛw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka minisiri ɲɛma ni mara cɛmabɔli minisiri do Général de division Abdoulaye Mayiga ale tun bɛ lajɛ dɔ ɲɛmaaya la bi tɛnɛndon sɛptamuru kalo tile fɔlɔ san 2025 ni o de bɛ tali kɛ ladala jɔnjɔnw yɛlɛli la ni o ye an ka drapeau ye n'a bɛ kɛ u fɛ kalo kura dɛnɛ fɔlɔ o kalo kura dɛnɛ fɔlɔ. A bɛ ye k'a fɔ an ka minisiri ɲɛma kɛrɛfɛ a ka cabinet membres tun bɛ kɛnɛ kan ka fara mara cɛmabɔli minisiriso mɔɔw kan fo ka taga se primature ale yɛrɛ bolofara cɛkɛyɔrɔ maaw ma o ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye yaasa ka se ka lakana o sabati Kayi ale yɛrɛ marabolo kɔnɔna na. A bɛ ye k'a fɔ Kayi gouverneur ni o ye général de brigade Musa Sumare ye ale kɔni ye laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ ko maaw donni bɛrɛ la ni o ye couvre-feu ye ko o dɔ farala ale waati janya kan ni o bolodara u fɛ kunun kari don otokalo tile 31 ka taga bila tarata sɛptamuru kalo tile 30 la san 2025 ka daminɛ sufɛ nɛgɛ 0h waatiw la ka taga bila sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 waatiw la ani a ye laɲini kɛ fɛnɛ k'a yira k'a fɔ maaw ka bolimafɛnw fo ka taga se mobilibaw ma k'olu boliliw ka senna sumaya ni waati kofɔlen in na fo k'a bɔ an ka finitigilakaw olu ka bolimafɛnw na ani ambulansiw. Général de brigade Musa Sumare ale kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ka cɛsiriw la ani dugudenw olu yɛrɛ ka muɲu na Kayi marabolo kɔnɔna la. Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔna na a bɛ ye k'a fɔ olu tun bɛ sukoya dɔ la ka sanga ni u ka dugu mɛri ale tanyani ni o ye Modibo Kinbiri ye k'a kɛ ni u ka sigida kunnafoniw ye. A yirala k'a fɔ ko ni makofɔlen ale kɔni fagara maa marifatigiw fɛ kilomɛtiri 12 bɔɲɔgɔnko ni sigida in ye ni a bɛ Jabali ani Dɔgɔfiri sira ni ɲɔgɔn cɛ. Sifinnakaw ka minisiri ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri ni o ye Abdulkasim Fɔnba ye ale kɔni bɛ na ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ɲɛma ka sababuya kɛ ni a ka kalo dalasigi ye min bɛ kɛ ale fɛ ka sanga ni bi tɛnɛndon ye sɛptamuru kalo tile fɔlɔ san 2025 ni ale yɛrɛ bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 waatiw la. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Burkina Faso lasigiden min bɛ Senegal ale jamana kɔnɔna la ale kɔni ye baaraba dɔw min don ni o de bɛ tali kɛ Burkina ka den minnu sigilen bɛ Senegal jamana kɔnɔna na Guinée Bissau, Gambie fo ka taa se Cabo Verde ma ka se ka o mɔ olu ka kawaleyaw dɔn cogo min na ko nin ko in kun de ka se ka bunnatigɛ kɛ olu kan u ka baaraw siraw fɛ n'o de bɛ tali kɛ dɔnniw kan ni o ye siyansi ye mansimafɛnw dɔnniw kɛnɛyako kan kalanko nasiraw fo ka taga se sɛnɛko binanko ma yaasa ka se ka o maajolenw kɛrɛnkɛrɛnnen olu de bɛna bilasirali kɛ ɲɛtagaw sabatili la jamana kɔnɔ ka se ka o dɔnniw di ni kawaleya kalanw ye. Corée du Nord jamana faama ni o ye Kim Jong-un ye ale kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni a ka jamana finitigilakaw somɔgɔw ye ni olu yɛrɛ tora cɛkɛlaw na. Rusi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu la u ko min ma ko Kursk ka kɛ ni o ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ka taa laseli kɛ o finitigilakaw kɔni tanyani na ko président Kim Jong-un a ye fure ninnu jaw meleke ni u ka jamana jɔnjɔnw ye k'o di u somɔgɔw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ani ka se ka jaw ta ni olu ye hakilina jigin na. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimɛw na ani ce aw ka ɲɔgɔndali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.